Elemi Bamana Kora Bamana Fola André Traoré Korbashitila Comme tu dis Amela Tano Kolkani Kaudum Bashiti Kulon Erabula Bamako Kau Bashi Tebo Mako Kaula Eradum Bonera Kanafana Bamana Gam Jogodi Adu Foganya Ameka Alaji Amese Muna Amofo Aywa Amafoka Kena Dontai Namu Ikotea Awo anta bedo ablay Aywa Ala don de babedo Oche Amumundo Amofo alaka sekono Ko ita do iti kando fona Isra domina Oy fili de kuma la fili Niti kamindo Nam Mado abska to be fili O ni fili la Ni du fili la kuma la mani Ni fili la kuma la we koju kele yafoti O de kama foko kam sika moko sara Namu Asara ni korote dore wasro ye fendo fo ite mun koro do kuma do ya fo hukum min kono ute koro rebala donc ya kele fili bi sama kata ni ro dore la able ye kuma do mi sa kata ni ko re masire mo ye ayu Bamana André abla nan makroba ko kuma ti ma balo mais ko mo mo bi se kuma na ti de sa balo la o tien tokodi fembe ni fere do fembe na kesho do able Allahu akbar yega o ebga de se balo la ega barate kuma ya odo o aski sira kuma la ya fam nam nyamakala chamambe no ti bara wore ko o nga uti kuma de ke uti se kuma la wa ubde so balo la wa ay o kuma nyode mo ni bi fon fe minke bara la jonate bara kundante ablay ibi fon fe minke ibi se balo la ablay ay tien re fanaka ayo awo ko deme sera la ko kuma nyuma e deme musko ba do de fone awo kuma nyuma ko kuma nyuma o fone e deme awo demendo sabula mo hakili siki ablay Allah akbar ni kuma nyuma fora absika mo ko fana jigi siki ni fendo fora se sablay ibi be la hala do kono mi ye gelay mo ko nana RF atina sika nyinebo nam don nana fiye ko karsa kono gane doni ko ina ma bisa nyinebo abisa keta bi benye yani ka tuyi ka temo sira RF fole hakili bisiki te kuma nyuma yo nam on gane buka kodo ke sisa don nana fiye ko karsa ni tiska kesa atska keta halni RF itna sika nike kuma jugutewa farti faka kaso hali ma ke folo nam o de kan fuko kuma nyuma be moko moko deme demene do ablay ni kuma fora abi jigi sigi mini barka kura min dima o demene ablay ay bismillah Bamana André abla nan be juma ye ikote septembre kalo e clé temps ani wolon flansoro samba fla ni mugani clé namu fasri bawo sebene ke fasri gafu kono amina laje frete folo mi ka do nyefo mo ye wasa family ka sura ko dowla ayo mba fo bismillah allo nano jaranye faso ko fasri atogo leso na ya ta ka ke Bamana go ko nyeta ko ni kadanye est ce que mbo siraka ayo mali nyeta ko kuma ka chambi ablay ga fasri ba sebe ka fo mo munu ye fanga d'Afrique wale fla laban nuke utukalo clé temps ani shikin ani mekalo clé mo ani nani nam o ko yafakira uma sharia tara sente mo fe jama sonama jama famba sonama ka foko ujana sharia yafaka ke manuma ma bi kononton ko ya jira ka fo yafaka kuma ma fla jira ka fo luma jeni yafanye ko ma fla ye yeremna ablay minaka ma soni yeremna dan frère jume ma be minaka ida uma be minaka awdi dogo famuna mi ngoni gale masona asmaso kun lena donenu ga mi go ali ayere mine o yena wi mun ka be ka kanela yere mine o ko da man kumne nga nu ye fon fe mi ga be ka kanela afamuna ote odo ko ministre kena ko ministre Jaminatu Sangare ale tara kati kena su ani pharmacie populaire du Mali kata inyeda baraka chuguka ko barakelo be timina jamini barka wala ka baraka timina jamiye o ko jara ministre ya kusubable minaka yira ka foko ba manchuka nyamko ba mimbe wule ko al-Sharawi ko ale kone fara France finitugo fo yekuna funa dike
ko ol dantigɛli fana kɛra ko CVGR olu ka si kɛnɛba min n'u b'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen n'o audience publique ye n'i y'a ta ko 4 ko maa 17 minnu ni dekun sera o ma k'olu ka seerew makɔnɔnen don sini abila dan tubarikalla gafe mun togo le républicain ale ye mun sɛbɛ ale y'a jira k'a fɔ ko fangandafirila minnu bɛ fanga la ko yafa kɛra olu ma abila dan min bɛ tali kɛ ko Macron ale kunnafoni di k'a fɔ ko Banmaciu ka ɲɛmɔgɔba min bɛ Sahara kɔnɔ ko ale kɔni fara u ka finitigiw fɛ Wagner nali ko Mali la ko Faransi ni Allemagne jamana kɔni jɔrɔlen don a ko la kosɛbɛ abila dan ayiwa n'a y'o bila kɛrɛfɛ info matin information ɲɛnama b'a la wa ko sema y'a jira k'a fɔ ko ale ma jɛn n'a ye fiyewu bɛnkan foyi ka tɛmɛ Mali ni Wagner ni ɲɔgɔn cɛ lakanako siratigɛ la Ireti jamana cakɛda in lakanako cakɛda in o bɔlen kɔ sa min bɛ tali kɛ Adnan Abu Walid Ashrawi ni ale Banmaciu ka ɲɛmɔgɔba ye min fɔ ale ko kuma fɔra ko nin ye a ka sayako filanan kuma fɔli ye abila dan saya filanan maa bɛ sa siɲɛ fila ko nin y'a ka sayako filanan kuma fɔlen ye tubarikalla min bɛ tali kɛ hakilijagabɔ min bɛ to ka kɛ kunnafoni dilaw fɛ n'a wele ko éditorial a jira sa k'a fɔ ko fanga ɲɛma Dr Sukali Kokala Mayiga ale kɔni ni politiki ɲɛma caman bɛ n'o ta la ka file fiyɛ buru kelen n'a bila yen dɔ bɛ buru fiyɛ dɔ bɛ file fiyɛ ayiwa bɛɛ ni fiyɛ fiyɛ o tiɲɛ le combat kelen bɛ dɔn ko Dr Sukali Kokala Mayiga bɛn sɛbɛn jɛkulu marifatigi minnu tɛgɛ n'o bila kɛ bɛn sɛbɛn na ani olu ka ɲɔgɔn ye dɔ sɛbɛn k'a ye Dr Wani ka kɛwale bɛɛ lajɛlen lagosi min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ fond covid musaka min kun taara ko ka kɛ sababu ye ka coronavirus bana kɛlɛ ko sɛfɛwale miliyari 50 k'a taara min e to ta yɔrɔ dɔn wa ayiwa a na kɛ ni pôle économique kiiritigɛla b'a yɔrɔ dɔn sabula ale b'a la ka dɔw nɔ minɛ o bɔlen ko sa Farabugu ko mɔgɔya dɛmɛ hukumu kɔnɔna na MINUSMA ni PAM OIM ani fo ka taa se HCR k'olu kɔni b'a la ka hakilijagabɔ kɛ u ni sigidalamaw dɛmɛ min bɛ se ka don u ma o baaraw bɛ sen na n'a y'o bila kɛrɛfɛ l'indicateur de renouveau u ye jɔn de fo o y'a jira k'a fɔ ko bi juma in na ko farati b'a la kosɛbɛ k'a fɔ Torokɔrɔbugu misiri min bɛ wele ko Bilal Ben Araban ko batokɛlaw bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabula ko alimami fala ko mankan bɛ yen nɔ ale ma min tɛlima min fala kɛ yɛrɛ kɛlɛ bɛ ko ne fɛ ayiwa ko mankan bɛ na bila o tɛ diinɛ ko ye wala ayiwa ko farati b'a ko la kosɛbɛ bi abila farati kɔni b'a la diinɛ kɛlɛ ala ka kisi dɔɔni ɲɛmɔgɔba kura n'o ye DG ye ko ale kɔni sugantira a ye baara daminɛ yɛrɛ général Amadou Konate ko ale baara daminɛ CEDEAO mɔgɔw k'olu kɔni u ka tɔnsigiba balalen kɛ kununko Akara tɔnsigi min hukumu kɔnɔna na a jira sa k'a fɔ ko u ye a ɲini an ka jamana camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ko an ni octobre kalo tile 31 cɛ k'u ka kibaruya perepere latigɛlen diw ma kalata ko taabolow kan ani fana k'u ye gɛrɛntɛ dɔw ɲakili kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔ dɔw ma abila dan ko jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira fana k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye Wagner ka na Mali kɔnɔ abila dan ko lakanako min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ kalata ko min kɛra Haut Conseil des Maliens de l'extérieur kɔnɔna ɲɛmɔgɔ sigi abila dan ko min ma sebaya sɔrɔ a ko la n'o ye Isaka Traoré ko ale y'a jira k'a fɔ ko a ma jɛn ni nin ko ninnu ye ko a ma kɛ ka ɲɛ Kajolo bi 6 ni 7 ma kɛ ka ɲɛ k'a ko k'a ma jɛn n'a ye d'accord kuma y'o ye a faamuna o bɔlen kɔ sa Kajolo ko sigidalamaw jɔrɔlen don kosɛbɛ sɔgɔsɔgɔ ni mura juguyali la u ka yɔrɔ la abila dan waati ninnu na n'a y'o bila kɛrɛfɛ ne ye jumɛn dabaliban don dabaliban kuma bɛ fana est-ce que dabaliban bɛ kuma bɛ a fɔlen don ko keleya kɛlɛ kama keleya kɛlɛ o man ɲi k'o kɛra sababu ye ni muso dɔ y'a sinamuso ni a kɔladen ye san kalo 6 jate k'olu ɲɔni ka bila kɔlɔn kɔnɔ a bila ye o ye juguya dan ye o ye juguya dan ye o gɛlɛyara dɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ yurukuyuruku ni dunko juguya kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko minisiri kɔrɔ dɔ sɔɔni ko ale bɛna
ta bogo jenne kan soni yɛrɛ wa ayiwa ko soni a bɛna taa dɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ troisième arrondissement kɔnɔ ko ka commissaire kura Amadou Baludu Maïga ko opération funufunu ko baaraw bɛ taa ɲɛfɛ k'u bɛ a cɛsiriw la halisa. Mali d'aujourd'hui bi Mali bi cogo di? A jiralen don k'a fɔ ko Amadou Konate ko ale kɔni sigira ka ɲɛmɔgɔya sigiyɔrɔ la douane ɲɛmɔgɔya la bila ye ko Mamadou Dunkara ko ale kɔni taara wa ko a taatɔ fana ko tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ka ɲɛsin a ma. Mamadou taara Mamadou nana. Mohamed Dunkara ani Amadou Konate. A bɛɛ tɛ kelen ye Amadou Mohamed a bɛɛ ye kelen. Ne yɛrɛ fɔ nka Amadou taara Amadou nana. Ayiwa o bɔlen kɔ sa a ko colonel Assimi Goïta ko a ye médaille dɔ kun dira Faransi général dɔ ma Alain Vidal Barkhane kɛlɛcɛ dɔ don ko a ye médaille retiré k'a minɛ a la o médaille kun dira juin kalo tile 10 tɛmɛnen ko a kɔni minɛna a la kabi utu kalo laban waati ninnu na. O bɔlen kɔ sa ka jira k'a fɔ ko u ye boloci fura min di Mali ma ko ka sifilɛ n'o ye vaccin d'essai ye ko min nana ko ministre kɔni ye kuma bɛɛ fɔ kuma sɛbɛlama. Donc a ma kuma fɔ. Ka kuma bɛɛ fɔ ma kuma sɛbɛlama fɔ. K'a ma sɛbɛlama fɔ dɛ. La cause. ko Maroc m'olu bolola fila minnu fagara Jijɛ ni Jɛma ni ɲɔgɔn cɛ ko maa caman kɔni jɔrɔlen don maa caman jira k'a fɔ waleya in ko a tɛ bɛn u y'a kɔn ko caman fana bɛ yɛrɛ ɲininka la ko k'an bila dan. Ayiwa Mali tribune an ka tribune sigila ka ɲa. Ayiwa kɛlen don k'a jira k'a fɔ ko CFA wari miliyari n b'a fɔ miliyɔn 442 o kun kan ka di dunanjigisow ma hôtel fond Covid hukumu kɔnɔna na. Ko a ma di u ma a bila dan. Hali bi ka u ma sɔrɔ. A bɛna di wa? Wari min yɛrɛ kasabi min dunnen don a ma fɔ ko miliyari bi dunnen don fɔlɔ wari in na. Hôtel ninnu ka wari na y'a la o. A siga t'o la. Wɛrɛ. O de ko a bɛna di wa? Ni ko sugu ninnu kuma ka ca bilen. Siga t'o la. Ko nafolo ko in tɔnkɔrɔ ko a jiralen don k'a fɔ jalaki bilen don yɔrɔ caman kan. Ni o ye primature fanga ɲɛmɔgɔyaso OPAM INPS EDEM chambre de commerce projet jigi sɛmɛ yiri ani CCRF dɔw ani fo taa se hôpital baw ma ko a bila ko ni caman ɲɛmɔgɔ bɛ sɔn ka cɔmi. Miliyari 5 ninnu kɔfɛ. Miliyari 5 ko in na kɔni. Alahu akibar. Parce que ne m'a f'i ye ko a na kɛ ni procureur b'a yɔrɔ dɔn. Ayiwa. Taa yɔrɔ dɔnnen na kɛ o. Ayiwa. Quartier la ko Traoré seko ni dɔnko tigilama o don ko a jira k'a fɔ ni ko Sɛnɛgoya bɛ yan tunu tile dama dama ninnu kɔnɔ. A ka sabali. Ko Sɛnɛgoya a y'a fɔ dɛ. Ko n'a ko a taara kuma Jara bɛna mun fɔ a ye. Le Sénégoyen va disparaître dans les jours à venir. Ka Jara ni Traoré to yen a fɔ a ka sabali. A y'a fɔ dɛ. N t'a dɔn a y'a fɔ dalu min na nka a y'a fɔ. Ni ne y'a ye n b'a ɲininka n fa don. Yɔrɔ. N terikɛ dɔ n fa don. A y'a dalu f'an ye. A tubarikala. Kɔfɛ sa Banjugu Danbele docteur ko ale y'a jira hakilila di Wagner nali ko kan Mali la ko siran jɔrɔna ko min b'a la o de k'a fɔ ko ni olu kɛra sababu ye ka jamana in basigi ko mankan bɛ sɔn ka wuli Faransi ni Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ko tigiya la jamana basigili tigiya k'u bɛ sɔn ka mankan wuli sabula ko Russie bɛ sɔn ka fɔ k'olu ta don k'olu y'a basigi Faransi bɛ sɔn ka fɔ k'olu fana y'a basigi donc k'a kuma bɛ sɔn ka caya. Fugulan kelen kunkolo fila a ti bɛn. Aya a ti fugula bonya ka don fila la siɲɛ kelen. Ayiwa d'accord sinon fugulan kelen kunkolo fila kɔnɔ ti bɛn. O bɛ ni bɛn ma k'a la a bɛ fugula bonya kɛ. Ayiwa d'accord. Ne ma ɲɔgɔn faamu o la k'a fɔ dɔrɔn k'u bɛɛ ye dɔ kɛ. Ayiwa u bɛ di. O kɔni. Bɛɛ ye dɔ kɛ min ni min ka kan o ka d'o ma kɛlɛ b'o la bilen yan. Ayiwa. Ayiwa. Bamanan André. Ani bɛɛ b'a la. O ye tiɲɛ. An ka école sisan a ma ɲi. Kalan tɛ kɛ ka ɲɛ karamɔgɔw tɛ former ka ɲɛ kalanden kɛrɛfɛ tɛ ɲɛmaa yɛrɛ ka sira tɛ école la. O ye tiɲɛ. Mais an ka école waati min na an bɔra tubabu bolo k'an yɛrɛ ta 100 60-62 Modibo n'a ka mɔgɔw u miirina ko an ka école taabolo
tubabu y'a to cogo min na n'an y'a to o la an mɔgɔ tɛ ɲa fo an ka réforme da la k'a sɛgɛsɛgɛ k'a filɛ k'a walawala k'a kɛ an sago ye k'a kɛ anw ta ye min an mago bɛ min na an mago bɛ min na u kalan ka di denmisɛnninw ma donc o senfɛ olu ye kuluba sigi u b'a fɔ réforme de 1962 c'est la première et grande forme de l'école malienne réforme 62 ko il faut lier l'école à la vie ko ka école kalanso ani diɲɛ taabolo ni mɔgɔw ka mɔgɔw ko k'o don kɔlɔnso ɲɔgɔn na c'est pour ça qu'on a créé les écoles d'apprentissage professionnel, on a créé les lycées, on a créé les supérieurs, on a créé les écoles d'agriculture, on a créé les écoles d'apprentissage, on a créé les écoles de mécanique. Donc, lier l'école à la vie. Donc, bolla barake école du chama d'ailleurs, Sénékena ou Yoron d'ailleurs, Kalamba Yoron d'ailleurs, Docteur Sodaï, Anobilsa d'ailleurs. Kaïsika d'ailleurs, CEP d'ailleurs, école de médecine d'ailleurs, l'école de santé d'ailleurs, école professionnelle. Ka IPEC dayele ka IPR katibu dayele Sénégal donc ni bora yoro mina dro ye mun kalan ke bo appliquer lier l'école à la vie oyo ukuntulina folo aflana ko faire un enseignement de masse et de qualité adapté aux besoins aux réalités du Mali ko ka kalanke ka dunia di be chamama mais k'a di k'a kɛ dɔnniya sabante dɔnniya sigilen ye mun bɛ se ka maa nafa o dɔnniya fana ka taa mun bɛ se ka maliyɛn ani mali bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔnniya mun na o kalan mun k'o kalan de kɛ o ka ɲi a sabanan on dit préparer chaque enfant malien à accéder à la forme d'activité où il peut se rendre le plus utile à la nation min bɛ se mun na ko malien be nin bi se mun na mun ka di ye i ko kalan kɛ pour que ka nafa sɔrɔ jamana ka se ka nafa sɔrɔ a la awɔ parce que e bɛ se mun na e bɛ mun ka di ye n'i bilar'o la o b'a to e yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ jamana fana bɛ nafa sɔrɔ i la nka n'i jagoyara ka bila ko dɔ la a tɛ kɛ di diyaɲɛ ye dabila ye a naaninan faire un enseignement qui consiste à décoloniser les esprits et à réhabiliter l'Afrique et les valeurs propres du Mali. Donc ka kalanden min b'a to an bɛ ɲinɛ tubabuw kɔ u ka taabolow kɔ ka an ɲɛsin an yɛrɛ taw ma an yɛrɛ taw ma an ka laada n'an ka taabolo o tɛ an ka kuma dɔ ye yan wa an ka kuma dɔ n'an ma segin a bila yen a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn ko faire un enseignement fondamental à 2 cycles, premier et second cycle. O waati ni wari tun bɛ dɔgɔmaninw ta halisa u bɛ yen dɔgɔmaninw bɛ yen minnu ka kɔrɔ dɔɔnin olu bɛ yen yanni ka se camancɛla kalansow ma faire un enseignement adapté et progressif selon les âges des enseignants. C'est-à-dire que ni i si kɔrɔbɔra i tɛ bila école la u t'i gɛn ni bɛ san 20 la n'i ye DEF ta u bɛ taa n'i ye san 2 école la ni bi san tan ni wɔɔrɔ u bɛ taa n'i ye lycée la o y'a sɔrɔ kɔrɔ b'a jira i bɛ se ka kalanjan kɛ nka minnu tɛ se ka kalanjan kɛ olu bɛ taa bololabaara kalanyɔrɔ la professionnel baara kalanyɔrɔ la voilà ni i dɔnniya ka di kuma ka di ye u bɛ taa n'i ye école karamɔgɔw ka yɔrɔ la mais sisan o de tɛ kɛ jateminɛ tɛ kɛ denmisɛnninw bila cogo la ka taa kalanyɔrɔw la ka taa kalansow kɔnɔ bon ni jateminɛ ma k'a la ka u bila ka taa kalansiraw fɛ a bila a kuma ka ca dɛ a kɔlɔma yɔrɔ ye mun ye ko l'enseignement est obligatoire et gratuit a kɔlɔma yɔrɔ filɛ nin ye kalan ye diyagoya ye bɛɛ kan wa fu don jamana bɛ jɔ n'a ye jamana b'a sara sisan a bɛ cogo di dɛ bon hali sisan jamana bɛ i kalan fo ka se bac plus 3 ma u nana ni LMD ye sinon bac plus 4 kun don mais u nana ni LMD ye u y'a kɛ bac plus 3 ye c'est-à-dire n'i ye bac sɔrɔ jamana bɛ i ka kalan ta halisa fo san 3 maintenant n'o san 3 tɛmɛna ne b'a fɛ ka min fara a kan u bɛ dɔw ta dɛ parce que dɔw bɛ yen nɔ minnu ka ɲi kosɛbɛ u bɛ dɔw ta nka u tɛ bɛɛ ta n'i ye bac plus 3 kɛ n'i tɛmɛna o licence professionnelle ye n'i ser'o hakɛ ma i bɛ se ka baara kɛ Mali sariyaw la nka ni i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ fara a kan sisan n'i ye maa sugandilen na minnu bɛ se ka taa ɲɛ e bɛ o musaka sara
nka hali sisan jamana b'a ta ka daminɛ kalan daminɛ la fo ka bac sɔrɔ ka se san 3 ma. O waatini toutes les écoles étaient publiques. Il n'y avait aucune école privée. Toutes les écoles étaient publiques. Sisan kɛnyɛrɛye kalanso ka ca ni. Bon, depuis où il y a kɛnyɛrɛye ka kɔrɔbɔrɔ boutique école tiɲɛna. O de ka jugu n'a bɛɛ ye. Parce que i bɛ taa sɔrɔ ni école privée ninnu filɛ nin ye a caman bɛ u tubabukan fɔ. A caman bɛ u denmisɛnninw dege sɛbɛnni la ka se hakɛ dɔ ma. Nka kalan ka ɲi ka jateminɛ ka yɛlɛn dɔɔni cogo min na ka kɛ denmisɛnninw ka sisan ye. A caman t'o jatew dɔn sabula lakɔli karamɔgɔ minnu b'u bolo siɲɛ 10 u ma lakɔli karamɔgɔya kalan kɛ. Donc o ye gɛlɛyaw de ye. O de kama réforme fɛ réforme kɛra école la mun tɛ nin ye. U bɛ dafiri la u si ma sira sɔrɔ. Donc nin de kun ka ɲi ka to an bolo Ablaye. Ayiwa. Nka an bɛ se ka segin ko minɛn dɔ jɛngɛnen don mais a kɔnɔfɛn ma bɔn. An bɛ se ka segin halisa. Ayiwa. Ka segin nin taabolo in ma o b'a to an ka kalanko ka sigi sen kan. N'o tɛ ne fɛ a ma se hakili jagabɔ caman na. Ni ninnu bɛ tariku kɔnɔ u ka nin labɔ dɔrɔn an ka bila baara la. A banna. Kuma caman tɛ yen. Ayiwa. N b'a fɔ i Tarawele. Ji tɛ yen k'an bɛ don wɛrɛ. Inshallah.